Alhamdulillah rabbil alamin. Ami ala fo ka ala barkada ka aw yɛrɛ fo kosɛbɛ a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la dan di foli min na o la an bɛ an badenw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan surtout Faransi an bɛ Faransi fo kosɛbɛ ka Amérique fo ka foli kɛ Allemagne na ka Suisse fo dan di foli min na n bɛ foli kɛ Gabon kosɛbɛ ka Brazza fo bi kuma sura n bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan n bɛ bɛɛ fo ka Bamakɔ yan k'a daminɛ commune 1 na fo commune 6 an b'a bɛɛ lajɛlen fo dan di foli min na o la an bɛ Bɛlɛdugu fo kosɛbɛ dan di foli min na comme b'a dɔn cogo min na mɔgɔ dogolen tɛ Bɛlɛdugu Ablaye de don voilà an ti kuma camanba kɛ parce que an y'a ye k'a fɔ dɔnni kuma na k'a fɔ kuma bɛɛ an bɛ nin kɛ an tɛmɛna o waati ka ban parce que an bɛ min kɛ d'habitude mɔgɔ b'o dɔn bamananw ko ten ko ala ye min dɔn ko wasa kɛ donc an ye ko caman kɛ jamana kɔnɔ sa ani jamana kɔ kan kanuɲɔgɔn y'a wajibi an ka to ka video kɛ pour que k'o fana bɔ kun banna waati dɔ la an k'o ti baasi ye n'ala sɔnna ma tant que an balolen don ni ala ye waati dɔw yira na an kan ka minnu kɛ an b'o kɛ bon an b'o de dɔra bi n'o de la k'an ka video kɛ bi n'ala sɔnna ma o la comme a b'a dɔn cogo min na an filɛ ka bɔ san 2020 kɔnɔ sɔɔni an bɛna don 2021 kɔnɔ donc o la an bɛ dugawu kɛ kosɛbɛ o san kɔrɔ min n'o kun b'an kan ala ka kɛ hɛrɛ an bɛɛ lajɛlen ma n'an donna kɔnɔ fana ala kuma ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye ka kɛ sababu ye k'an ka jamana basigi n'o ye Mali ye kuma bɛɛ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye n'o ye Mali ye ka ɲini mɔgɔw fɛ fana bɛɛ ka to ka dugawu kɛ jamana ye parce que min bɛ an bolo la bi fana o ye dugawu de ye donc an ka dugawu kɛ yɔrɔ ni n taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni n taara Maka kuma bɛɛ n bɛ dugawu kɛ jamana ye n bɛ alikaba la waati min na n bɛ kɛra ka misiri kɔnɔ waati min Madinɛ n bɛ dugawu kɛ mɔgɔ caman y'o video ye donc toujours an bɛ dugawu kɛ kosɛbɛ an ka jamana ye surtout an ka mɔgɔ minnu bira kɛlɛ in na n b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa k'u ma ala k'o fara sigi dusu kan an b'o ɲini seti ala fɛ k'a fɔ an ka jamana n'o ye Mali ye k'u kana ɲinɛ cogo si la mɔgɔ minnu cɛw fatura kɛlɛ in na u musow bɛ an bolo yan nɔ n'o ye feeretɔ ye ko an kana ɲinɛ ko waati si an ka dɛmɛ ɲɛsin o waati bɛɛ lajɛlen na parce que jamana ka degunba in n'an y'a jateminɛ a caman bɛ fana a caman ye kɔlɔlɔ dɔ k'o la i y'a ye parce que alakira alayhi salatu wasalam a ye min fɔ an ye diinɛ yɛrɛ sira kan ani ladamu kɔnɔ feeretɔw an kan ka hinɛ o la an kan ka hinɛ bɛɛ lajɛlen surtout mɔgɔ minnu bɛ feere la an ka hinɛ o la parce que mɔgɔ minnu cɛ benna u benna an ka jamana de kɔsɔn donc faso kɛlɛ de don donc u benna o de la donc o muso ninnu o y'an bɛɛ kɛ feeretɔw de ye donc an bɛ dugawu k'u ye k'a ɲini u fɛ ko u kana dimi an ka jamana kɔrɔ n'olu dimina dɔrɔn o ni halaki de ye parce que an b'a dɔn u degunnen don mais o n'u ta bɛ u k'u ɲɛji cɛ u ka dugawu kɛ jamana fana ye olu ka dugawu bɛ minɛ mɔgɔ min bɛ feere la an b'a ɲini u fɛ ka dugawu kɛ an ka jamana ye parce que ani u den ninnu n'o ye an ka yatimɛdenw ye u ka dugawu kɛ jamana ye olu ka dugawu tɛ bi cogo si la donc k'a fɔ jamana tigiw fana ye u kana ɲinɛ olu kɔ ko hali t'u la n'u ye dugawu kɛ dɔrɔn a bɛ minɛ donc an b'a ɲini ala fɛ mankan min bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ Kidali fo Kayi an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ ban surtout an bɛ waati min na sisan Segu mara la n'o ye ɲɔgɔn yan fan ye ka taa Jabari kɔnɔna ninnu fɛ Suala comment dire Farabugu an balo mɛn Farabugu u bɛ degun min na bi an b'a kalama degun b'u kan bi an b'a kalama kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka degun ninnu wuli an b'o ɲini sigi ala fɛ o la fana an bɛ dugawu kɛ waati bɛɛ an baro minnu bɛ Mali kɔnɔ an bɛ dugawu k'u ye ani Mali kɔ kan an bɛ dugawu k'u ye u bɛ fɛn minnu ɲini tunga fɛ ala ka nɔgɔya caman b'an wele kuma bɛɛ u ka papier k'u la donc an bɛ dugawu kɛ ala ka papier ko ala ka nɔgɔya parce que san yɛlɛma ninnu na i b'a ye sisan u ka ko bɛna gɛlɛya kosɛbɛ tuma dɔw la donc n b'a ɲini ala fɛ mɔgɔ min bɛ papier ɲini na jamana kɔfɛ ala ka nɔgɔya ala ka nɔgɔya mun de ye soko ye caman b'an wele soko in na fana ala ka so d'u ma Faransi Amérique ala ka so nɔgɔya kosɛbɛ an b'o ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya o la fana mɔgɔ caman de b'an wele u ka kungo la furuko b'o la Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan o furu ɲama ɲini ala fɛ ala ka furuko nɔgɔya olu ye an b'o ɲini setigi ala fɛ bref comme mɔgɔ caman y'an wele fana gɛrɛsɛgɛko la parce que n delila k'a fɔ n ka baro la n ko mɔgɔ
i bɛ si ka ala deli ala k'i don alikina kɔnɔ mɛ ka diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ o tɛ se ka seli ye o tɛ se ka wurudi ye o ye solution de ye n b'o fɔ waati bɛɛ o la mɔgɔw bɛ ɲininka kuma bɛɛ ko gɛrɛsɛgɛ baara cogo di nafolo baara o an tɛ kuma caman foyi k'o kan parce que ala ko kuranɛ kɔnɔ k'a ye diɲɛ di mɔgɔ min ma o ye nasara de ye a b'a dɔn k'a fɔ nasara tɛ kalawakɛ kɔni a tɛ kalawakɛ a tɛ wurudi kɛ mɛ a bɛ fɛn min ɲini diɲɛ hɛrɛ la ala y'olu d'a ma donc ka diɲɛ sɔrɔ o tɛ se ka seli ko ye o tɛ wurudi ko ye tuma dɔ la an b'a fɔ ko o tɛ ala ko yɛrɛ fana ye voilà mais o bɛ bonya mɔgɔ hakili ma parce que ala ko an ma de ko a ye jeri jɔn ma nasaraw voilà nasaraw fɛn hali an filɛ ka video min kɛ tan nɔ jɔn y'a dilan nasaraw de y'a dilan donc ka diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ o tɛ wurudi ko ni o tɛ olu ko sugu t'o ye quoi i bɛ sigi ala kɔni deli kari ala ni don a ka alikina kɔnɔ han i bɛ ɲumanyaw kɛ c'est à dire i bɛ ko parce que diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ a girin kun ye mun de ye cɛ ani muso faama ani fantan an bɛ girin sunɔgɔ tile mɛ mun de don ko kelen pe i b'a dɔn wa i ka balo i ka sa i kana malo e o ne o lamɛnbagaw o bɛɛ ta kun ye an ka balo ka sa an kana malo est-ce que i y'a faamuya voilà o ye adamaden bɛɛ ka girin kun ye i ka balo ka sa ka sɔrɔ i ma malo mais o bɛ sɔrɔ mun de fɛ i ka balo ka sa ka sɔrɔ i ma malo mun de b'o kɛ i bɛ ala deli kuma dɔ la tari ala k'i bɛn ni sababu ɲɔgɔn ye bari diɲɛ ko ye sababu de ye sababu o misali y'o d'i ma sisan n ko nafolo sɔrɔli o tɛ wurudi ko ye ni mɔgɔ min y'a fɔ ko bɛ wurudi kɛ i bɛ wari sɔrɔ o tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ dɛ wurudi kɛ k'i bɛ nafolo sɔrɔ mɔgɔ si sigi ka so kɔnɔ ka wurudi kɛ ko i bɛ wari sɔrɔ yen nɔ sababu de bɛ ko la sababu bɛ ko la tuma dɔw la i bɛ i ka ala deli kɛ o ye yanni ala cɛmancɛ parce que n'i bɛ ala wele en condition ala wele condition dɔ b'a la mais k'a fɔ de k'i bɛ ala wele k'a ka wari d'i ma k'a b'a d'i ma non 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 o tɛ dɛ i yɛrɛ ni ala cɛmancɛ ko bɛ yen nɔ parce que tuma dɔw la ni kɔnɔ ganna ni ala wele i ka hamina ko dɔ la o bɛ dilan mais jɔnni b'a dilan ala tɛ jigin ka na dilan o ye sababu dɔ de ci ma sababu o de la i bɛ sababu adamaden bɛ sababu ɲini min delila k'a f'i ye ko i bɛ nafolo baara nk'i b'a kɛ ni mun ye an b'a fɔ ko za wagati parce que kɔrɔfɔ bɛɛ b'o dɔn za wagati mais kuranɛ bɛ a bɛ kuranɛ bɛɛ kɔnɔ mais mun de b'a to i bɛ wari sɔrɔ a la mun de b'o kɛ n ko solution de ye i kan ka nin kɛ ka nin kɛ ka nin kɛ n'o kɛra dɔ wari d'i ma de a banna sinon ne ye za wagati hali n'i y'a kunu i tɛ wari sɔrɔ kɛcogo de b'a la donc n bɛ fɛ mɔgɔw k'o yɔrɔ fɛnɛ faamuya parce que ka diɲɛ sɔrɔ o tɛ se ka seli ye dɛ ayi o tɛ se ka seli ye n'o ye se ka seli fatantigi y'a bɔ jamana kan makan jamana kan fatantigi kɛ yen nɔ parce que kaba bɛ yen nɔ n bɛ bɔ yan kuma bɛɛ an tɛ taa fu fana an bɛ wari de bɔ ka taa makan voilà an bɛ taa mun ɲini an bɛ taa ala de ɲini mais dɔw fɛ ko ni n taara makan i bɛ wari fɛnɛ sɔrɔ makan o tɛ dɛ i bɛ bɔ ne ka wari ye yan nɔ de ka taa makan voilà ni i ye dɔrɔmɛ kelen yuruku makan o b'i bolo tigɛ donc i bɛ taa ni wari de makan yen nɔ fana n'i bɛ na fana i bɛ wari in bɔ yan nɔ ka taa makan hakɛ t'a la a ka ca i ka billet avion wari ka ca n'i taara makan fana i bɛ wari min dun o ka ca parce que fɛn fɛn san mali la yan nɔ dɔrɔmɛ 100 n'i taara makan 400 don oui donc n bɛ fɛ mɔgɔ k'o faamuya parce que waati bɛɛ an bɛ taa makan k'a fɔ an bɛ taa wari ɲini makan kan o tɛ non an bɛ bɔ n'an ka wari ka taa makan de ye donc an bɛ taa jumɛn na o ye alijinɛ ko de ye n tɛ ko wɛrɛ foyi tɛ tari n'an taara ala k'a nɔ k'a alijinɛ kɔnɔ an ne kɔni ta ye o de ye n bɛ taa ala de deli o la parce que mais n bɛ taa ni wari min fɛnɛ makan ala b'a dɔn o ye n yɛrɛ wɔsi de parce que n ti diɲɛ baara foyi kɛ n ka idea kɔnɔ n ka baara yɛrɛ min ye mɔgɔw b'o dɔn n bɛ yiri baara kɛ n bɛ banaw furakɛ ka adamaden dɛmɛ ka garisɛgɛ ko la n b'o kɛ mais n y'a fɔ olu ni ala ko tɛ kelen ye dɛ an bɛ ala de wele n'an ye fɛn min kɛ ka di mɔgɔ ma ala ka barika don olu la an b'o kɔni kɛ mais k'a fɔ ko an b'an sigi ka wurudi kɛ ko n ka wari sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye
mɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ ka bɛ diɲɛ dɛmɛ fɔ bi ka i b'i sigi ka wuli k'i wari sɔrɔ o tɛ tiɲɛ o ye donné ko la kɔnɔ o ti yɛlɛma yɛrɛ fiyewu ka diɲɛ sɔrɔ wuridi ko t'o ye foyi t'o ye nafolo baara la fɔlɔ n y'o f'i ye n'an ko an bɛ nafolo baara kɛ ka d'i ma sisan an bɛ mun f'e ɲɛna kɛnɛ kan an b'a fɔ an bɛ za wagati baara kɛ ka d'i ma za wagati an b'a baara donc n'i ye za wagati baara o yala tɔgɔ de ye a y'a fɔ cogo de mais muru b'a dɔn min don n'i ye za wagati baara ka di adamaden ma a nacogo yɛrɛ yɛrɛ la nafolo sira kan n'i ye tile saba kɛ n'i ma nafolo sɔrɔ tile wolonwula ma nafolo sɔrɔ tile tan ni kelen ma nafolo sɔrɔ o tɛ tiɲɛ parce que taabolo de b'a la i bɛ wari sɔrɔ ni sababu min ye kɔrɔna ye a fɔ i ɲɛna mais ni o ni i b'a kalanni min kɛ kɛnɛ kan olu tɛ o cogo wɛrɛw b'o la an t'o fɔ dɛ mais cogo wɛrɛ b'a la o bɛ k'a fɔ k'i bɛ segin ka kɔrɔna gosi k'i wari b'a la o tɛ tiɲɛ kɛcogo de b'a la masalan n bɛna n tɛ waati baara dɔ fɔ moridenw ɲɛna u k'o kɛ k'a lajɛ tan moridenw k'o kɛ k'o lajɛ ni za waati labɛn sisan ani jɔn bɛ taa ni ɲɔgɔn ye i n'a ati n'a k'ale k'aw sara fasali dira bɛɛ wani hari i na sha ni a ka hula bɛ siɲɛ tan de don a hindi bɛ yen nɔ n'i y'a bɔ i b'a kɛ mun de la fɛn ɲɛnama jumɛn na sɛ kulu 100 i b'o kɛ kulu 100 de la parce que sɛ tɛ ban don wolo ka fɔ a diɲɛ wuli n'i y'o labɛn o cogo la ala de b'a la n'i y'a kɛ ka sɛ don i bɛ wari sɔrɔ tile 3 o diyagoya ye mais mun de la i bɛ wari sɔrɔ sago de bɛna wari d'i ma dɔ de ala bɛ dɔ de kala ka na nafolo d'i ma o diyagoya kɔni de c'est authentique n'i m'a sɔrɔ tile 3 tile 7 n'i ma nafolo sɔrɔ i ka ko bɔnna ne yɛrɛ n'i ye nafolo n'i y'a labɛn za wari ni ne y'a labɛn k'a di i ma sisan bon n b'a f'i ye i bɛ taa a dun de i yɛrɛ b'a sɛ de dun n b'a labɛn n b'o d'e ma n tɛ wuri t'a la dɛ wuri foyi t'a la kɛcogo dɔrɔn de don n bɛ nin kɛ ka nin kɛ dɔrɔn n b'o kɛ fɛn dɔ ye ni i bɛ fɛ ka te wuli sisan i bɛ mun kɛ i bɛ saribɔn ɲini ka na n'a ye i bɛ ji kɛ barada kɔnɔ k'a sigi i bɛ te k'a la ni te k'a la n'a mɔnna i b'a suru i bɛ sɔrɔ ka i b'a min maa o tɛ wuridiko ye o olu tɛ wuridiko ye foyi foyi o ye kɛcogo dɔrɔn de ye mɔgɔ min fɛn toto bɛ kɛ fana n'a b'o de dɔn n'a nana ni a bɛ ɲɔ ni fɛnw kɛ ka toto bɛ dɔn a b'a dɔn a b'a nabɔ o fɛn de don o ye nafolo baara de ye k'a fɔ ko jinɛko dɔ de don fɛn de don non n'i y'a fɛn o fɛn n'i y'o kalan n'i y'o dɔn n'i y'o ko bɛ ɲɛ o t'i yɛlɛma o man ka yɛlɛma yɛrɛ n y'a f'i ye an ka baro la a ka ca n ko mɔgɔ ye mɔgɔ de ye mɔgɔ ye mɔgɔ de ye dɔnni ko sara kelen de ye i tɛ min dɔn i t'o dɔn i bɛ min dɔn i kan k'o dɔn i se ka faamuya donc dɔnni na kabi diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ bɔ an dafɛ dugu la ka na Mali la a bɛna dɔnni ɲini surtout anw fɛ Bɛlɛdugu an bɛ waso ni o kɔni ye parce que dɔnni bɛ yen nɔ n y'a f'i ye dɔnni sugu ka ca Bɛlɛdugu natara dɔnni bɛ yen nɔ laturu la caman bɛ sigi k'a fɔ bon n bɛ laturu fayida d'i ma i bɛ nin kɛ i bɛ nin kɛ an k'olu to yen sinon laturu t'o fɛn ye non laturu t'o fɛn ye laturu n'i ye laturu Bɛlɛdugu n'i bolo don laturu la fɔlɔ cogo b'o la wala k'a kɛ ko min sigi ka laturu da dɔrɔn non tɛ se ka kɛ i bɛ don laturu i bɛ bolo laturu la o cogo bɛ yen nɔ pour que i ka se ka mɔgɔ yɛrɛ dilan laturu la fana olu cogo bɛ yen nɔ mais ne k'an sigi ka fɔ i bɛ lasana kɛ tan i bɛ lomura kɛ tan n'o kɛra o bɛ nin kɛ o bɛ nin kɛ bon a fɔli ka nɔgɔn mais laturu bɛ mɔgɔ hakɛ bɛ mɔgɔ sa diɲɛ dugu jɛ o dugu hakɛ foyi t'a la laturu ka laturu da ka se t'a ɲɛdɔn o ti kɛ o ye kalan de ye c'est à dire a bɛ n'a fɔ mɔgɔ min bɛ fɛ ka tobili kɛ toujours i bɛ fɛ ka tobili kɛ bon f'i ka tobili fana kalan kɛ fɛn o fɛn n'i b'o de kɛ f'i k'o de kalan kɛ voilà ni fɛn o fɛn n'i b'o kɛ f'i ka kalan de kɛ an fɛ yan nɔ sisan sɔrɔsikɛ n'a bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la tu crois que a bɛ taa ten wa a yɛrɛma ten wa n ka bɛ formation de kɛ formation ka bɛ kalan de kɛ ka kɛlɛ kalan kɛ voilà a bɛ wuli fana a bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ fana na parce que a ye kalan dɔ de kɛ a bɛ jabe fara ka dɔ de kan mais ni mɔgɔ min tɛ se kɛlɛ la ni hali ni diɲɛ marifa bɛɛ d'i ma k'i ka taa ani fu bɛɛ ka kan
ale ko ka ci to ɲɛ dɔn mais est ce que ne taara est ce que mi yɛrɛ faga laturu bɛ ten de ni mɔgɔ ye laturu di i ma k'a ɲɛ f'i ye k'a kɛ tant que a m'i kalan n'i y'a kɛ a b'i mago sa i b'a fɔ k'a k'i kalan de a b'i kalan de an mun filɛ tan nɔ don an bɛ laturu bon laturu ko kuma yɛrɛ fɔli man di yɛrɛ nin ye ne yɛrɛ non c'est la première fois an ka kuma laturu yɛrɛ kan parce que an ti olu o sugu ninnu an t'a contre la mais n bɛ se k'a fɔ n tɛmɛna o domaine kan quoi parce que i bɛ dɔnni sira kan boliko la fɔlɔ i bɛ boli min dɔn i tɛ mun dɔn n'i y'o mara n bɛ se k'a fɔ n y'a dilan yɛrɛ mɔgɔ min bɛrɛ bɛ n dɔn mɔgɔ bɛ n dɔn donc ne si kuma olu ko ninnu kan min ye min ye o y'o de ye voilà kabi diɲɛ kɔnɔ dɔnni bɛ bɛrɛ dugu o tɛ ne dɔn ye dɛ dɔnni bɛ bɛrɛ dugu hali kunun hali bi a bɛ yen mais i t'a dɔn i t'a dɔn i t'a dɔn de dɔnni kɛ zirinda ye o ti kɛ o ti kɛ i b'a kɛwale de kɛ k'a yira mɔgɔ la masala n y'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna kuma bɛɛ an ka mali kɔnɔ bi an bɛ kuloturu ko dɔnni b'an na d'accord dɔnni b'an na mais balo min filɛ an ka jamana kɔnɔ tan nɔ dɔnbagaw u ka devoir ye mun de ye o devoir ye mun de ye i b'a dɔn k'a fɔ dɔnni bɛ da hakɛ dɔ de la dɔnni bɛ da hakɛ dɔ de la i b'a kuma de fɔ i ka so kɔnɔ kumaw bɛ yen nɔ mais n'an donna dɔnni yɛrɛ ko kɔnɔna na a y'a fɔ ko mali dɔrɔn ka fara ɲɔgɔn kan ko ka ko dɔ kɛ ban ye se ka foyi kɛ n m'o f'i ɲɛna dɛ don o don su ni tile an bɛ kuli la an bɛ kɛ nin min kɛ nin min kɛ nin min e ka wele ban ye k'a fɔ ko bon a ye nin ko in kɛ mali kɔnɔ la a ka ye dɛ donc o de la mali gouvernement kan ka ko dɔ ɲɛɲini sa mɔgɔw kan ka kegunya quoi kan ka kegunya bɛɛ tɛ dɔnnibaga ye o dɔnni kɔnɔna mɔgɔ la ko dɔnni kɛ dɔnni kɛ n'i bɛ fɛ ka dɔnniba kɔrɔ i b'a dɔn min kɛ wa fɛn fila dɔnniba fɛn o fɛn b'a kɔrɔ fɛn fila dɔrɔn a fɔlɔ fɔlɔ o ye garisɛgɛ baara ye n'i taara karamɔgɔ fɛ yen nafolo ko baara la tile fila ye b'o fara o tɛ yɛlɛma dɛ filanan i b'o dɔn o ye musoko baara o ye cɛko baara muso ka taa f'i ɲɛna ko n bɛ fɛ karisa kɛ ne furu de taa ba yen n taara karamɔgɔkɛ fɛ yen ka t'o kuma na tile fila i b'o fara mais n y'a fɛ nafolo baara ni n ko n b'o kɛ tile saba ne ma nafolo sɔrɔ ka ku bɔnna o tɛ yɛlɛma yɛrɛ musoko baara la ni y'a baara kɛ ni muso nana n fɛ ko n bɛ fɛ karisa kɛ ne furu n bɛ waati saba f'i ɲɛna tile naani n'a ma ɲɛna wa tile wolonwula ma ɲɛna tile tan ni fila bɛ ɲɛna o tɛ yɛlɛma yɛrɛ fiyewu non tɛ se ka yɛlɛma fo ni tile ma bɔ fo ni tile wɔɔrɔ bɛ kɛ ala sɔnni do ma olu tɛ ala deli ko ye o tɛ wurudi ko ye non olu ne y'o kalan de kɛ n b'o de dɔn donc i bɛ fɛn min dɔn i b'o de dɔn mais i tɛ min dɔn n'i ko k'i b'o kɛ i bɛ malo dɛ maa ɲini ala fɛ ala kana si malo mais min fɔ waati bɛɛ karamɔgɔ ɲɛna an ka k'an yɛrɛkun ye mɔgɔ yɛrɛkun de ye o mɔgɔ yɛrɛ de i danbe n y'a f'i ye fɔlɔ mɔgɔ bɛ bɔ jamana bɛɛ la ka na an fɛ yan nɔ diɲɛ fan bɛɛ ka na mali la ka n'u ka kungo ɲɛna wa dɔnni ko sira kan banako b'o la garisɛgɛ ko b'o la dɔnni ko sira kan ka nɛn b'o voilà mais bi dun n'i yɛrɛ ko k'i ye maliyɛn mɔgɔw tigɛla fɔlɔ n filɛ nin ye n ye jamana caman yala jamana caman farafinna ni farajɛla n y'olu taama n ma kɛ ni foyi n dɔn tɛ voilà donc n bɛ taa u bɛ n wele n bɛ taa n bɛ se min na n b'o de kɛ mais tile kelen c'est à dire o de kanuɲɔgɔn y'a fɔ n ye kuma bɛɛ n ka to ka vidéo kɛ bon ale b'a dɔn min yɛrɛ dusukun na mais min kɛra an ye o ye baara de ye o de kuma bɛɛ hali n ka émission na n bɛ téléphone labila de mɔgɔ bɛ wele n ye min kɛ u b'a fɔ dɔrɔn banna diɲɛ bɛɛ y'o seere voilà mais k'a fɔ nin bɛ taa non dɔnni na bon sanni an ka taa yɔrɔ jan n bɛ n badenw fo toujours o la n bɛ yafa ɲini karamɔgɔw fɛ n bɛ yafa ɲini an ka dolo karamɔgɔw fɛ ka yafa ɲini an ka laturu masaw fɛ ka yafa ɲini an ka jinɛtigiw fɛ don dɔ fɛ n bɛna jinɛko yɛrɛ ɲɛf'i ɲɛna jinɛko yɛrɛ ye min ye don dɔ n bɛn'o ɲɛf'i ɲɛna caman b'a fɔ k'a jinɛtigi mɔgɔ bɛɛ lajɛlen jinɛtigi yɛrɛ mɔgɔ kelen mɔgɔ fila bilahi bamakɔ bɛɛ ne mankan de don bamakɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ kelen mɔgɔ fila wa don dɔ fɛ n b'o tigi f'i ɲɛna ka jinɛtigi kɛ bamakɔ mɔgɔ duuru mɔgɔ wɔɔrɔ o tɛ se ka kɛ dɛ jinɛko don dɔ n b'a ɲɛ yɛrɛ f'i ɲɛna yan cɔ jinɛko yɛrɛ n b'a ɲɛ f'i ɲɛna mun ye tiɲɛ
mun de tiɲɛ n b'o f'i ɲɛna parce que bamananw ko ten ko fiɲɛda o nabaraya wulilen dɔ kɛ nin bɛɛ la voilà n ye min kɛ jɛnɛko la o mɛnna tɛ ko dogolen n ye min k'o bolo a mɛnna n yɛrɛ yɛrɛ n ye min kɛ jɛnɛko ka bolo kan o mɛnna voilà donc o de la dɔnnibagaw kan ka sigi ka kuma de quoi min ye min o kan ka dɔn k'a fɔ bon ni n taara nin quartier in na karisa fɛ yen o bɛ se ka nin kɛ o kan ka fɔ fɔlɔ karamɔgɔw tun b'o de kɛ dɔnni tun tɛ dɛ k'a fɔ ko i laturu da k'a fɔ taa segu karisa fɛ yen nɔ o bɛ nin kɛ non o tɛ dɛ i b'a dɔn a bɛ segu de la ne b'a dɔn a bon amiru bɛ segu de a bɛ nin mara in kɛ ne yɛrɛ b'o dɔn kɔrɔlen ne nana fɛ yen ka na fɔ n ɲɛna bɔn muso bɛ fɛ k'i janfa bon ne b'a fɔ bon ne tɛ se ka nin kɛ i bɛ taa segu i bɛ taa amiru fɛ yen nɔ a bɛ se k'a kɛ n b'a dɔn cɛw bɛ se k'o kɛ bon ne b'a fɛ ka visa de ɲini faransi bon tiɲɛ na n bɛ mɔgɔ dɔ dɔn a bɛ Bakɔ Jikɔrɔni o bɛ nin kɛ o bɛ ka domaine de o b'o dɔn quoi ne yɛrɛ b'o dɔn donc misi t'a fɛ dɔrɔn o b'o kɛ e fɛnɛ t'o tigi fɛ i b'a fɔ bon tiɲɛ na ne bɛ fɛ ka ɲɔ de sɔrɔ n bɛ fɛ ka sɛnɛ kɛ ka ɲɔ sɔrɔ bon tiɲɛ na mɔgɔ min se k'o kɛ yan nɔ o ye Ablaye de ye i bɛ an fɛ n b'o de kɛ n b'o de dɔn mais mɔgɔ wɛrɛ ka bɛɛ dɔn o tɛ tiɲɛ o mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka bɛɛ dɔn non mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka bɛɛ dɔn kalan ye fɛnw bɛ kalan de fɛnw bɛ kalan de i bɛ se ka dɔnni damadɔ dɔn tan se k'o dɔn i bɛ se ka musoko baara kɛ i bɛ se ka nafoloko baara kɛ sɛnɛ i bɛ se ka sɛnɛ kɛ ka fɛn dɔ i bɛ se k'o kalan kɛ olu dɔn dɔnni kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ mais k'a bɛɛ dɔn o tɛ se ka kɛ o masalan fɛnkɛ mɔgɔ ka hakɛ to mɔgɔ bɛ ka wele dɔn kalan ye fɛnba de ye yɔrɔ an ka karamɔgɔ caman bɛ yen u ma kalan n b'o fana f'i ɲɛna dɛ mankan ci ni kalan tɛ kelen ye u ma kalan quoi voilà sɔn ni kalanna yɛrɛ ni kalanna n m'a fɔ ko kalan ka c'est à dire kalan ni kodɔn tɛ kelen ye voilà c'est kalan ye ladamu bɛ yen o bɛ kalan quoi ladamu bɛ yen parce que sisan an bɛ ka kuma n faw bɛ lamɛn n baw bɛ lamɛn n denw bɛ lamɛn n kɔrɔ bɛ lamɛn fana donc f'i ka kuma ni hikima de ye o ye bonya de ye mais kana i sigi ka kuma façon dɔ fɔ i faw b'i lamɛn i baw b'i lamɛn mais depuis yen nɔ i yɛrɛkun dɔgɔya o tɛ man ka kɛ donc ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an kan ka ɲɔgɔn bonya quoi donc n bɛ yafa ɲini dɔrɔn fɛ parce que vidéo kɛ filɛ ne ma dege a la o donc n'i ye ɲininka ko n bɛ min dɔn n b'o de f'i ɲɛna donc nin y'a bɛɛ lajɛlen de ye ni i tɛ min dɔn i t'o dɔn i bɛ min dɔn kan k'o dɔn n bɛ jɔ yan nɔ parce que mɔgɔw b'an kɔ n bɛ foli k'aw yɔrɔ la n bɛ dugawu kɛ an ka jamana n'o ye Mali ye kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ dugawu kɛ Mali ye waati bɛɛ n bɛ dugawu kɛ waati bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ maliyɛnw fana ɲɛna n'u taara Makan ɲɛna u ka dugawu kɛ kosɛbɛ parce que sani i bɔra ka dayɛlɛ u ka dugawu kɛ ni Ala y'a nɔgɔya fana ma n'an taara an dugawu kɛ donc bɛɛ ka dugawu kɛ jamana ye o de b'an bolo la an bɛ jɔ yan nɔ k'a fɔ Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره ومقداره العظيم صل سبحان ربي العزة عما يصفون والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الحمد لله رب العالمين شكرا